TV Anwar filɛbagaw an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye k'a yira aw la k'a fɔ a y'aw bisimila an ka kɛnɛ sanfɛ an bɛ a bakurubaw di aw ma an b'a yira aw la k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mali ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a yira k'a fɔ ko bolonɔ bilara sɛbɛn dɔ la Mali ni Union européenne ni ɲɔgɔn cɛ ko an ka tungarandenw k'olu ka segin ka don an ka jamana kɔnɔ wa ɲɔgɔnye dɔ kɛra a ko la an b'o kunnafoniw di bɛɛ lajɛlen ma o fana bolo kɔfɛ Kongo Kinshasa bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko mankanw bɛ sen na hali n'a sɔrɔ muguci ma daminɛ fɔlɔ nka u ka politiki maaw ma ɲɔgɔn faamuya diinɛ ɲɛmaaw n'o ye chrétien diinɛ ɲɛmaaw ye olu kelen don ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ a yira k'a fɔ ko bi kɔni k'u bɛna bolonɔ bila sɛbɛn na o fana bɔlen kɔfɛ an b'a yira u la k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ an bɛna don janvier kalo la a bɛna hakili jigin farafinna jɔnjɔn na ni an k'a ma ko CAN an ka dege karamɔgɔ ale ye wele bila dolancila 23 ma an b'o kunnafoni di aw ma nin y'a bakurubaw ye an bɛ ninnu walawala ani kunnafoni wɛrɛ mun fana bɛ yen k'o di aw bɛɛ lajɛlen ma ladiriya kɔnɔ a y'aw bisimila. Gouvernement ye ministre dɔ ci walasa u ni Union européenne ka cidenw minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ u ka ɲɔgɔn ye wa ɲɔgɔnye in kɛra an ka faba kɔnɔ sabula mankan dɔ bɛ sen n'an ka jamana kɔnɔ a digilen don jamanadenw na kosɛbɛ fo ɲɛmaaw ka wuli ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ walasa jamanadenw ka da u dala kan na o de y'a to ministriw ni Union européenne ka lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ u ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔnye in kɛnɛ ka o tilalen wa an ka ministri mun ɲɛsinnen don jamana kɔfɛ ko ma ale kumara n'o ye Abdoulaye Diop ye fo ka taa se Pays-Bas olu ka lasigiden mun bɛ an ka jamana kɔnɔ an ka jɛ k'a kunnafoniw lajɛ. An nana kumaɲɔgɔn de la Union européenne tɔgɔ la an ye kumaɲɔgɔn sigi sen kan an ye bolonɔ bila laseli dɔ de la o tun bɛ tali kɛ an ka baara mun sigi sen kan sira bɛɛ lajɛlen fɛ nka faamuyalibaliya nana don o ko la mɔgɔw tun bɛ ka bila sira mun fɛ sariya taabolo la an ko o tɛ kumaɲɔgɔn dɔrɔn de tun don Mali ni Union européenne ni ɲɔgɔn cɛ an ka ɲɔgɔn faamu sira dɔ kan wa o sɛbɛncɛyara k'a yira k'a fɔ kumaɲɔgɔn kɔni bɛ to sen na Mali ni Union européenne ni ɲɔgɔn cɛ maaw ka k'a bila sira mun kan o tɛŋa in tɛmɛnen kɔfɛ sabula a tun yirala k'a fɔ ko bolonɔ bilara sɛbɛn dɔ la ko malidenw minnu bɛ tunga la k'olu ka segin ka don an ka jamana kɔnɔ sɛbɛn tɛ minnu bolo olu ka na an ka jamana kɔnɔ o de sen fɛ an nana kumaɲɔgɔn sigi sen kan ka se ka ɲɔgɔn faamu o kumaɲɔgɔn ye tun jɛlen don an dɛmɛbagaw ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Union européenne ye Europecaw ka jɛkulu an y'an kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye wa bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ na ɲɔgɔn ma faamuya sira dɔ fɛ nka o kow dilanna u ni ɲɔgɔn cɛ u ka nin kumaɲɔgɔn in sen fɛ a yira k'a fɔ ko bɛnkan ma tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ laseli dɔ de fɔra dɔrɔn bolonɔ bilara o de la o de sen fɛ an bɛ se k'a fɔ jɛkulu foyi tɛ yen an dɛmɛbaga foyi tɛ yen Union européenne yɛrɛ y'a yira k'a fɔ bolonɔ ma bila sɛbɛnna walasa an ka jamanaden minnu bɛ tunga la k'olu ka segin ka don an ka jamana kɔnɔ k'u ni Mali gouvernement bɛnna o kan. Kongo jamana kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u ka diinɛ ɲɛmaaw kelen don ka wuli k'u jɔ n'o ye chrétien diinɛ ɲɛmaaw ye walasa politikimaaw ka se ka ɲɔgɔn faamuya bolonɔ ka bila bɛnkan sɛbɛn dɔ la u ni ɲɔgɔn cɛ an ye kunnafoni sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko bi bɛɛ u bɛ sɔn ka bɛnkan tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ an ka kunnafoniw lajɛ. Église min n'a kɛlen don ka kumaɲɔgɔnya sigi politiko ko gɛlɛya la Congo RDC k'u dalen dɔ la ko bi bɛɛ bɛnkan dɔ na sabati u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛla la o kuma fɔra maa mun bɛ kuma u tɔgɔya la tɔgɔ ko Donancɛ Sole o sɔrɔla u ye suja min kɛ kumaɲɔgɔnya la u ni ɲɔgɔn cɛla la diinɛ ɲɛmaaw fo ka taa se politikimaaw olu ka cidenw ma jɛkulu minnu sigira sen kan olu bɛnna kan kabini octobre kalo tɛmɛlen na o jɛkulu in kɔnɔna la maa 8 o ye fanga maaw ye maa 8 wɛrɛ o ye fanga sina maaw ye u ko Joseph Kabila ka to fanga la fo ka taa se jamana ɲɛma kalafili wɛrɛ ma nga fanga sina ka maa 8 olu ko k'olu ma jɛ ni o ye. Tayyip Erdogan ale de Turki jamana ɲɛmaa ye a ye laɲini dɔ kɛ a tun bɛ fɛ u ka jamana sariyabɔba n'o ye constitution ye ko bayɛlɛma walasa ka na ni sariya kuraw dɔ ye sariya kura minnu ni o laɲini b'a fɛ a bɛ waati jan bɔ u ka bulonba maaw ye jɛkulu dɔ sigi a baaraw la kunun olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu jɛra ni jamana ɲɛmaa ka laɲini an ka kunnafoniw lajɛ ka bɔ fanga dɔ la ka taa fanga dɔ la k'u bɛɛ ka bila jamana ɲɛmaa ka hukumu kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Recep Tayyip Erdogan ye o de ye a ka laɲini
bulonba maaw u ye jɛkulu dɔ sigi sen kan ka se k'a ko lajɛ. O jɛkulu jɛra ni jamana ɲɛmaa ka laɲini ye. Ni sariya in sigira sen kan u ka jamana ɲɛmaa a bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ a ka ministres k'olu sugandi. O fana bɔlen kɔfɛ jamana ɲɛmaa a ka parti politique ni an ko a ma Parti de la justice et du développement AKP o ka laɲiniw bɛna sigi sen kan. O a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa kalafili kɔni kan ka kɛ u ka jamana kɔnɔ san 2019. N'o kɛra u ka jamana ɲɛmaa bɛ se k'i kanbɔ fo siɲɛ 2 ɲɔgɔn na n'a sigira o bɛɛ lajɛlen na. O b'a yira k'a fɔ a bɛ to fanga la fo ka taa se san 2029 ma. Bi sɔgɔmada joona in na bingani wale dɔ nana kɛ sugu kɔnɔ Bagdad n'o ye Irak faba ye. Maa 30 ɲɔgɔn na a yira k'a fɔ olu de bɔnara u ni la. An ka kunnafoni lajɛ. Bingani wale dɔ kɛra bi sɔgɔmada in na sugu kɔnɔ mun bɛ tali kɛ dugu mun bɛ ni an kama ko Al-Sinek a bɛ tali kɛ Irak faba yɛrɛ de kɔnɔ n'o ye Bagdad ye. Maa minnu bɛ yen ni olu bɛ baara kɛ feerekɛyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛn an ko mun ma ko magasin kɛrɛnkɛrɛn la minnu bɛ pièce butigiw feere olu kelen k'u fara ɲɔgɔn kan u ka pièce butigi da la k'a fɔ k'u bɛ dumuni kɛ dɔrɔn n'o ye daraka ye. Feerekɛlaw nalen k'olu fana bɛna sanni na ani sannikɛlaw olu kelen ka doroki ɲɔgɔn na maa 2 ɲɔgɔn na minnu ye mugujugu don u yɛrɛ la u nana mugujugu in ci ɲɔgɔn fɛ. Kabiri o ko in kɛra feerekɛyɔrɔw daw a bɛɛ lajɛlen tiɲɛna ka jeliw ɲagami ɲɔgɔn na. I ɲɛ bɛ maaw su la dale fan bɛɛ lajɛlen fɛ. A yira k'a fɔ maa 27 olu de bɔnara u ni la. Maa 53 olu joginna kuma mun nana fɔ kunnafoni jɛlen fɛ. Bingani wale in a ma sɛbɛnciya fɔlɔ nka dugumɛnɛ sɔnkɔrɔ de kini bɛɛ kelen don k'a yira k'a fɔ ko nin ye Daesh maaw ka waleyaw de n'o an k'u ma ko État islamique. Irak kɛlɛkɛden cɛw an bɛ don min na i n'a fɔ sisan olu kelen don ka wuli ka jɔ bolo da Mosul mara la ka dankari kɛ ni binganikɛla ninnu. Américains ni Russiw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan an bɛ se k'a fɔ bɛn t'u ni ɲɔgɔn cɛ. Sabula l'Américains olu ye maa 35 gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔ n'olu bɛɛ lajɛlen Russiw ka jamanaden ye. Russiw kɔni fana y'a yira k'a fɔ k'u bɛna l'Américains jaabi hali n'a sɔrɔ kumaɲɔgɔnya sigilen don sen kan u ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na. L'Américains kɔlen don ka Russiw jalaki ka sababu kɛ k'u ye u ka fɛnw dɔ nambara ka bɔ olu gundow kalama. An ka kunnafoni lajɛ. Maa 35 a bɛɛ lajɛlen Russiw olu ka baarakɛlaw de minnu bɛ Washington ani San Francisco olu de nana u tɔgɔ ye Mawula maa minnu ni l'Américains y'a yira k'a fɔ k'u kan ka bɔ u ka jamana kɔnɔ. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u kelen don ka ni maa ninnu jalaki k'u sen don Amérique ka jamana ɲɛmaa kalafili la. Amérikaw ye u ka soba 2 datugu mun bɛ New York ani Maryland. Russiw ka soba 2 maa 35 a yira k'a fɔ tile 3 de bɛ olu bolo u ka bɔ Amérique jamana kɔnɔ. Wa a yira k'a fɔ u ka soba 2 ninnu u datugunen don kabiri kunun sɔgɔmada fɛ n'o ye jumadon ye nɛgɛ kaɲa 12 ni maa ninnu kana se ka don yen cogo min na. A yira k'a fɔ ɲangini wale o tɛna dan nin ma. Sabula Amérique jamana ɲɛmaa ale de nana nin kuma in fɔ a ka laseli kɔnɔ. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a y'a yira k'a fɔ don n'a nataw la l'Américains na ɲangini walew fana sigi sen kan tuguni. An bɛ wagati min na i n'a fɔ bi a yira k'a fɔ u bɛna ɲangini mun sigi sen kan o ko tɛna da jama kulo kan o b'u kɔnɔ. Nka jamana ɲɛmaa kura mun sigira kɔsani na Américains tɔgɔ la n'o ye Donald Trump ye. Ale kɔni y'a yira k'a fɔ jalakili mun bɛ ka taa ka Russiw sɛgɛrɛ kan démocrates fan fɛ ale ma da u la kosɛbɛ. Russiw ka jamana ɲɛmaa n'o ye Vladimir Poutine ye ale kɔni ma jaabili di fɔlɔ. Nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi maa mun bɛ kuma u ka gouvernement tɔgɔ la n'o ye Dmitry Peskov ye ale kɔni y'a yira a bɛ tile damadɔni bɔ k'a yira k'a fɔ l'Américains a bɛ tile damadɔni bɔ u bɛ fɛ ko mun bɛ Russie ni l'Américains ni ɲɔgɔn cɛ k'a tiɲɛ. An bɛ don min na i komi bi an kɔni t'a dɔn n'a sɔrɔ Donald Trump n'a sigira jamana ɲɛmaa la a bɛna fɛɛrɛ jumɛn bila sen kan Obama n'a ka maaw olu ma se ka mun kɛ u ni Russiw ni ɲɔgɔn cɛ. Farafina jɔnjɔn kan ka bolo da Gabon san 2017 an bɛna don a kalo kɔnɔna la. An ka dege karamɔgɔ n'o ye Alain Giresse ye bɛɛ tun kelen don k'a kɔnɔ a ka se ka dolancilaw tɔgɔ di cogo min na. Nka kunun de n'i y'a jateminɛ a nana dolancila 23 a ye wele bila minnu ma ani dolancila 3 ɲɔgɔnna n'olu ye kɛrɛfɛdenw ye walasa ka taa n'u ye ni jɔnjɔn in kɛnɛ kan. An ka kunnafoniw lajɛ.
dulancila 26 olu de tɔgɔ dira an ka dege karamɔgɔ fɛ maa 23 olu de kan ka taa an bɛ don min na i n'a fɔ sisan farafina jɔnjɔn mun kan ka boloda Gabon san 2017 an y'olu tɔgɔ dɔn ka ban. An ka dege karamɔgɔ Alain Zires a ye maa minnu sugandi jɔ kɔlɔsibaw la: Sumaila Jakite, Stade Malien Bamako, Jigi Jara, Stade Malien Bamako, Umar Sissoco Orléans Fransikaw fɛ yen. O fana bɔlen kɔfɛ maaw la Ousmane Coulibaly Panathinaikos Grèce, Amari Traoré Reims Faransi jamana kɔnɔ, Falaye Sakho Victoria Guimarães Portugal, Mola Ouage Udinese Italie, Salif Coulibaly Tout-Puissant Mazembe RDC Congo, Mohamed Oumar Konaté RS Berkane Maroc jamana kɔnɔ, Mahamadou Ndiaye Troyes Faransi. Camancɛ maaw la an bɛ Isuf Kone sɔrɔ yen Lille Faransi jamana kɔnɔ, Charles Blondin Traoré Troyes Faransi jamana kɔnɔ, Yves Bissouma Lille Faransi ale bɛ dolanci yen, Mamadou Ndiaye ale bɛ dolanci RS Antwerp la Belgique, Lassana Coulibaly Bastia Faransi jamana kɔnɔ, Yakuba Sila ale bɛ dolanci Montpellier la Faransi jamana kɔnɔ, Samba So KS Sport Turki jamana kɔnɔ, Adama Traoré AS Monaco Faransi fo ka taa se Sulemani Jarama ale bɛ dolanci Uzbek la Hongrie. O fana la ɲɛfɛmaw la walasa ka jugu ka u ka kɔfɛmaw ka dankarikɛw la a ye ɲɛfɛma damadɔni sugandi: Musa Dumbuya Rostov Russie, Moussa Marega Victoria Guimarães Portugal, Khalifa Coulibaly la Gantoise Belgique, Mustafa Yatabare Karabospor Turki jamana kɔnɔ, Adama Traoré Tout-Puissant Mazembe RDC, Bakary Sakho Crystal Palace Angleterre, fo ka taa se maa mun ye jɔnjɔn ta jɔnjɔn mun n'a yira k'a fɔ camancɛ maaw la a ɲɔgɔn tɛ, dolancilaw la a ɲɔgɔn tɛ, ɲɛfɛmaw la a ɲɔgɔn tɛ Mali jamana kɔnɔ. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan o de ye Sambu Yatabare ale bɛ dolanci Werder Bremen na Allemagne na, wa ale de ye maa laban ye wele bilara maa mun ma an ka dege karamɔgɔ fɛ. TV Anwar filɛbagaw, ni kunnafoniw de tun bɛ an bolokɔrɔ k'olu yira aw la. An b'a dɔn k'a fɔ aw wasara ni an ka kunnafoniw ye, kunnafoni mun n'aw bɔra k'a filɛ. Ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ, sini an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Kunnafoni mun mana bɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'o di aw ma ladiriya kɔnɔ. An ka foli ni tanu b'aw ye. Aw k'an bɛn diɲɛ don duman dɔ.